Ne tɔgɔ Amidu Dunbiya yɛlɛma parti yɛlɛma secrétaire politique ye k'a fɔ ko sariya sunba falenni est-ce que a kun bɛ wa a kun tɛ wa je pense que o kuma tɛ yen bi parce que an ka ɲɛma o ɲɛma tɛmɛna ka taa depuis président Alpha Umaru Konare ka na Amadu Tumani Ture IBK fo sisan a falenni kuma bɛ maaw da an ye lajɛ o lajɛ kɛ dialogue national inclusif assise nationale concertation nationale o bɛɛ ko ko a sariya sunba falen maintenant anw ye falenni tɛ problème ye anw bolo maintenant est-ce que an bɛna falenni min kɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana kan jamu fanga bunakun kan jamana yɛrɛ maracogo bunakun kan gɛlɛya minnu bɛ a la majɛ minnu b'a la est-ce que constitution min bɛna bɔ n'an b'a fɔ ma sariya sunba min bɛna bɔ est-ce que a b'o problème ninnu régler donc an kun sigilen bɛ k'o de kɔnɔ yanni projet ka bɔ projet bɔra sisan an ɲɛ b'a la je pense que c'est le moment ka projet contenu ɲɛfɔ maliyɛnw ye an ma se campagne référendaire wagati la mais min b'a kɔnɔna la mɔgɔw ka se k'o dɔn mɔgɔw ka se ka sugandili kɛ u yɛrɛ sago la donc n'i y'a ta k'a lajɛ ni sɛbɛn bɔra ka ban sɛbɛn kɔnɔna la ɲumanw bɛ k'a kɔnɔ jugumanw bɛ k'a kɔnɔ fɛn minnu bɛ maa siran olu b'a kɔnɔna la n'i ye gafe in ta k'a lajɛ fɛn dɔw b'a kɔnɔ minnu ka ɲi k'a fɔ jamana multipartisme tora cogoya la mɔgɔ caman kun b'a la ko k'o ko dabila donc je pense que o maintenir kɔnɔ baaraw fana b'a kɔnɔ k'a fɔ ko ka se ka président n'a ye kojugu kɛ a ka mandat kɔnɔ ka se k'a la relever je pense que olu ye point ye minnu ye point positif ye an ka langue fana symbole don k'a fɔ ko langue officielle don baara bɛ k'a la dɔɔni dɔɔni ka se ka avancer olu ye siraw ye sira minnu n'an bɛ se ka fɔ olu bɛ se ka kɛ tanu ni fɛn ye maintenant dɔw fana bɛ yen nɔ minnu bɛ maa siran parce que n'i y'a ta k'a lajɛ anw bɔra période dɔ de kɔnɔna la an ye mara minnu ni ɲɛmaw u ye mara kɛ ni u yɛrɛ hakilina ye u fanga bɛɛ talen bɛ k'a di maa kelen ma ale b'a k'a sago ye an ko ka se ka équilibre la na pouvoirw la ka se ka fangaw ka se ka ɲɔgɔn peser donc n'i y'a ta k'a lajɛ o sira fɛ an bɛ se k'a fɔ président ni fanga bonyana kosɛbɛ ni constitution in kɔnɔ an dun y'o reproché IBK yɛrɛ ka 2017 constitution na d'abord président premier ministre tɛ démission président t'a la bilen président de la république n'i y'a ta k'a lajɛ ale de bɛ magistrature présider a dun fɔra ko séparation des pouvoirs halisa o ko bɛ sen na gouvernement ka législatif pouvoir législatif tɛ se ka gouvernement ka baara k'a rejeter parce que u bɛ taa dɔrɔn u b'a présenter u ɲɛkɔrɔ u bɛ hakilina fɔ fɔlɔ-fɔlɔ i n'a fɔ fɔlɔ-fɔlɔ la vote bɛ kɛ ka projet valider ou a t'a valider o bɛɛ bɔra la donc n'i y'a ta k'a lajɛ constitution in kɛlen bɛ ka fanga di président ma kosɛbɛ je pense que o man ɲi an ye expérience minnu vécu an kan ka se ka falen sɔrɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ a fɔra ko an binna crise min kɔnɔ cour constitutionnelle ye voix ta k'u yɛlɛma ka mɔgɔ dɔw la gagner ka mɔgɔ dɔw la perdu o yɛrɛ de y'a justifié mɔgɔ caman ko an kan ka falen don an ka ko la parce que o nana n'an ka crise ye mais n'i y'a lajɛ nin constitution in kɔnɔ fanga taara ka don cour constitutionnelle la kosɛbɛ parce que constitution kɔnɔna la siɲɛ fɔlɔ ye nin ye ka pouvoir d'u ma pouvoir min b'a permettre u ka élection résultat reformuler donc o dun donna kɔnɔna la n'i y'a ta ka lajɛ min y'an bin crise kɔnɔ o y'o de ye parce que maa kelen b'i sigi ka se ka mɔgɔ dɔw la gagner ka mɔgɔ dɔw la perdre donc constitution kɔnɔna la a tora a kɔnɔ fɔlɔ-fɔlɔ la u ka loi organique de tun b'o pouvoir d'u ma mais ça donna fo constitution yɛrɛ kɔnɔna la donc n'i miiri k'o lajɛ olu bɛɛ ye siraw ye sira minnu bɛ se ka maa siran kosɛbɛ ni constitution kɔnɔna la fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ an bolo minnu tun bɛ se ka k'a kɔnɔ n'olu ma k'a kɔnɔ par exemple ni président bɛ mɔgɔ nommé ministre n'u bɛ nommé ministre dɔw bɛ yen olu tun ka se ka bila assemblée ka validation kɔnɔna la c'est à dire i kana mɔgɔ nommé ten cogo la il faut que parlement ka a valider yani a dɔw ka nommé par exemple ministre de la défense ni ministère des affaires étrangères non an kun y'olu bɛɛ proposer pour que o ka se ka changer constitution kɔnɔna la fɛnɛ a fɔlen bɛ ko déclaration de patrimoine bon o bɛ hali kɔrɔlen kɔnɔna la mais an ko ka taa ɲɛfɛ kosɛbɛ déclaration ka taa kɛ mɔgɔ t'a kalama nafa t'a la a kɛ kun ye pour que jamanadenw k'a dɔn i bɛ don wagati min na ni fɛn min ye ani i bɛ bɔ ni fɛn min ye donc an ko a kɛ publication de patrimoine a ka publier site officiel kan mɔgɔw k'a dɔn nin ye karisa kɛra ministre ye a donna ni nin wari de karisa kɛra président ye a donna ni nin wari ye mais n'a taara déclaration kɛ o ye ka a yira kosɛbɛ k'a fɔ an bɛ
lutte contre la corruption mina an ma se ka avancer o la kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ avant projet kɔnɔna la a kun fɔlen bɛ ka ministre nombre limité a kun limitation kun b'a la mais n'i y'a ta k'a lajɛ nin na u y'o bɔ a kɔnɔna la k'a fɔ ko loi organique de b'a déterminer donc ni président min nana n'a bɛ fɛn ka ministre kɛ 35 40 ye a bɛ loi organique ta dɔrɔn k'a yɛlɛma ka kɛ 35 40 alors que anw ka expérience la ni o bɛ na ni instabilité institutionnelle de parce que ni politique mɔgɔw ma bɛn a la président bɛ sigi donc u bɛ a essayer ka poste tila u ni ɲɔgɔn cɛ ni verrou ma k'a la constitution kɔnɔna la a bɛ kɛ problème ye hali a tun bɛ charte kɔnɔ an y'a bɔ a la bon nin fɛnɛ na a tilala ka bɔ a kɔnɔna la donc je pense que olu bɛɛ ye baaraw ye n'an kun bɛ Mali kura nɔfɛ an bɛ taasira kura nɔfɛ an kun bɛ se k'olu don a la k'a yira maaw la k'a fɔ an bɛ fɛ ka mara cogoya falen donc je pense que olu ye majɛw ye majɛ minnu n'o bɛ yen nɔ de toute façon an ka parti bɛ ka nin bɛɛ analyser en fonction de ça on se positionnera n'a sɔrɔ an kan ka oui de fɔ n'an kan ka non fɔ mais nin ye analyse ye k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna min b'a kɔnɔ min anw yɛrɛ ne bolo min ka ɲi min man ɲi. laïcité ko fana kuma cayara kosɛbɛ constitution ko kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ sabatilen don o fana sira fɛ kosɛbɛ. bon minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ laïcité ko kɛlɛ kɛ min nana n'o ye parce que a fɔra ko constitution kura de ni constitution kura nana donc olu b'a fɔ k'o ye opportunité olu bolo u k'u ka combat idéologique kɛ parce que olu ka idée la jamana kan ka mara ni loi wɛrɛ de ye min ni laïcité tɛ kelen o y'u ka droit ye maintenant mɔgɔ wɛrɛw fana ka droit ye k'a fɔ ko laïcité de ka d'an ye par exemple moi je suis pour la laïcité parce que ne bolo laïcité tɛ k'a fɔ ko a bɛna diinɛw juguya la laïcité ka fanga marali la ka diinɛ i kana fanga mara ni diinɛ dɔ ka ye diinɛ dɔ kan je pense que o de ye esprit ye a kɛ kun tɛ ka mɔgɔ bali k'i ka diinɛ appliquer mais bɛɛ n'i ka hakilina don an bɛ bɛɛ bonya n'a ka hakilina ye et olu je pense que ne ye communiqué min mɛn u ko k'u bɛ voter non ils ont le droit de voter non parce que olu bolo hakilina min b'u bolo o tɛ nin ye mais ne bolo pour la laïcité je pense que on a l'intérêt k'an ka jamana laïcité to yen mais encore une fois parce que a fɔra de ko constitution kura de bɛ kɛ donc ni constitution kura bɛ kɛ possibilité bɛ yen ka nin bɛɛ falen o de nana ni nin bɛɛ ye ka mɔgɔw bila nin bɛɛ la. ayiwa a fɔra ko an ka sariya sunba bɛ falen mɔgɔw fana ɲɛ b'a la k'a fɔ ko kiiri taabolo la fana yɛlɛmaw kan ka kɛ kiiri domaine fana de telle sorte que hali minnu bɛ nɔminɛli kɛ olu fana tuma la n'u filila u ka baara kɔnɔna la nɔminɛli ka se ka taa k'u fana sɛgɛrɛ fangaba kana don i n'a fɔ kɔrɔlen la fana mɔgɔw y'a ye k'a fɔ ko fɛn caman fɔra mais après i b'a ye k'a fɔ ko yɛlɛmaba ma don a la i hakilina ta ye jumɛn o fana la. bon n'i y'a ta k'a lajɛ an ka sariya taga sira fɛ n'i ye cour constitutionnelle ta sira fɔ sisan yɛlɛmaba ma don la magistrature la ko tuguni président est toujours le président du conseil supérieur de la magistrature donc a ka impact ba b'a kan o fana la indépendance de la justice o to o ko sɛbɛntiya mais avancé dɔw b'a la par exemple sisan cour constitutionnelle la un citoyen peut aussi ka cour constitutionnelle saisir directement olu fana ye avancé y'a kɔnɔna la mun tun tɛ kɔrɔlen kɔnɔna la mais n'i y'a ta k'a lajɛ an kun bɛ min nɔfɛ indépendance de la justice la je pense que halisa o indépendance in ka gɛlɛ hali ni ye cour constitutionnelle choix lajɛ i b'a ye président nɔba b'a la n ko tuguni parce que hali a bɛ fɔ ko assemblée ka parlement ka tɔgɔ dɔw di mais parlement kɔnɔna la président bɛ nombre dɔw di sénat la donc n'i y'a ta k'a lajɛ jusqu'à présent président de la république de bolo fanga ka bon fɛn in na hali n'i dun ye expérience ta k'a lajɛ mali kɔnɔ n'i ye fanga bɛɛ ta k'a di mɔgɔ dɔ ma très souvent a b'a abuser donc je pense que an ka mara tacogo la équilibre de pouvoir ka ɲi an bolo kosɛbɛ ka pouvoirw ka se ka ɲɔgɔn sɛnsɛn o ka ɲi kosɛbɛ ka tɛmɛ ka fanga bɛɛ ta k'a di président ma hali IBK ka 2017 projet je pense que mɔgɔw y'o de reproché caman bɔra ko an tɛ a banna u ko ko président kɛra ko Kaya Magan fitini bon nin ka jugu ni Kaya Magan yɛrɛ quoi. i bɛ ka tile la a fɔra ko sariya sunba tɛ se ka falen ko parce que jamana bɛɛ tɛ an sagoya la est ce que o kelen an bɛna se ka jɛ n'o ye waati na tuguni wa. bon ni question juridique je pense que an bɛ se ka ne bolo on peut saisir la cour constitutionnelle pour demander leur avis sur les questions juridiques parce que n'i y'a ta k'a lajɛ olu ko ko dɔw b'a fɔ ko constitution kura de don ce n'est pas une ancienne ce n'est pas une révision olu bɛ taa n'o sira ye mais dɔw fana b'a fɔ ko ni constitution kura don o fana la kɛcogo de don a tɛ se ka kɛ juridiquement bon o ye combat juridique ye juristes caman y'a fɔ k'a ka gɛlɛn mais an bɛ yɔrɔ min na bi est ce que le plus important pour nous an mago bɛ ka nin falen pour que yɛlɛma ka don an ka jamana taabolo la wa an mago t'a la an mago kɔni b'a la mais est ce que min bɔra o bɛna se ka na ni changement ye wa ne bolo c'est un peu compliqué et puis message dɔw bɛ yen nɔ il faut que gouvernement k'o jateminɛ n'a sɔrɔ a bɛ na ni fragilité de ka jamana tɔ fɛgɛya parce que halisa mɔgɔw bɛ ka n'i ye constat ta k'a lajɛ
avec un mot divisé kosɛbɛ la constitution. Laïcité débat, c'est un débat assez passionné. Religion ko kuma bɛna don a la, est-ce que bi an mago bɛ olu tension sugu la et parti dɔw bɛ ka rejeter dɔw bɛ ka fɔ an b'a fɛ, est-ce que transition mago bɛ o bɛɛ fragilité la, est-ce qu'on va pouvoir y faire face? Maintenant c'est aux autorités u k'o bɛɛ jateminɛ ka nin paramètres bɛɛ jateminɛ pour que ka se k'a lajɛ olu de bɛ se k'a maintenir. N'u y'a maintenir anw kɔni n'an tilala an ka consultation n'an ka parti kɔnɔna la n'an kan ka voter oui de n'an kan ka voter non an b'o da mɔgɔw tulo kan, mais nin kɔni ne ye mun ye a la min ka ɲi min ma ɲi an bɛɛ bɛ analyse kɛ pour que ka a kɔnɔna ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna u fana ka choix ka se ka nɔgɔya u bolo cogo min na. Ka bɛɛ lajɛlen fo, sariya sunba nafa ka bon jamana kɔnɔ kosɛbɛ. U kana mɔgɔw ka kuma lamɛn, analyse hali ne yɛrɛ analyse kɛ u kana da o dɔrɔn ma, mɔgɔw ka gafe ninnu ɲini ka gafe ninnu kalan ka gafe ninnu faamu u yɛrɛ ka u ka choix kɛ en toute connaissance. U kana mɔgɔ si lamɛn, mɔgɔ si kana u hakili ɲagami, parce que n'i ye kuma di dɔw ma u bɛ na u bɛ kuma fɔ kuma kɔnɔ kuma minnu yɛrɛ tɛ gafe kɔnɔna la. U bɛ se ka gafe fana mankutu tiɲɛ min t'a kɔnɔna la, mais min ka ɲi bɛɛ kelen kelen ma i ka gafe ɲini i ka gafe in kalan. N'i t'a faamu fana n'i tɛ tubabukan mɛn i t'a kalanin dɔn gafe ta mɔgɔ min bɛ tubabukan mɛn i bɛ se k'i sigi o dɔ kɛrɛfɛ a ka ɲɛfɔli kɛ i ye, parce que jamana maracogo sini bɛna dépend nin na. Donc an bɛɛ ka impliqué an ka a kɔnɔna ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna, an ka sabali fana ka intoxiw kɛ ka fɛn fɔ min t'a kɔnɔna la, ka fɛn baaraw ka i se ka baaraw tiɲɛ ɲɔgɔn bolo, bɛɛ ka i ka fɛn kalan i ka yeta ye cogo min jamana kɔnɔ, n'a sɔrɔ u b'a kɔnɔ e bɛ taa n'a ye, mais ni e yɛrɛ fɛ jamana kan ka mara cogoya min na falen minnu kan ka k'a la n'o o t'a kɔnɔna la i bɛ se ka i hakilina fana fɔ o la. Mais an ka dugawu kɛ ala ka na ni basigi ye, bɛɛ kɛ hakili sigi an ka jamana dɛmɛ, et puis ni min kan ka kɛ o bɛ kɛ, mais c'est le plus important c'est d'expliquer k'a fɛn contenu ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna en toute connaissance de cause. Merci beaucoup. Merci.